Radio sababu kanbaw nɛgɛ kaɲɛ 8 sanga ɲa 3 on tablama jara coiffeur do a benen go birikɔrɔ o kɛrɛfɛ o waati kelen fana filɛ ni Mamuru Siribe kanbaw o waati kelen sɔgɔmada in na kunkuafɛlaw olu ka kɛra kulu ye walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kunnafoni kelen kan o ye lajɛrɛ kɛ ka bɛn fɛn dɔw la. Cheikh Tidiane Gadio OIF français kanfɔlaw ka tɔnba min bɛ n'an b'a fɔ ko OIF ale y'o ɲɛmaaba ye kununko a donna fɛ yan Bamakɔ ani Mali ɲɛma caman ye ɲɔgɔn ye kunu. Jean Paul Lasigiden o ye nafoloba di Mali ma kunu o ye miliyari walasa Mali bɛ se k'a yɛrɛ dɛmɛ o la ka tila ka miliyari 5 a n'a kunkanfɛn di min n'o bɛ na ni baaraɲɔgɔnya nasiraw ye. Conseil des ministres fana kɛra kunu an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ siraba minnu n'o bɛ Banankɔrɔ ka taa Joro o siraw walasa ka kɛ manaji ye da ser'o ma kununko ani ka jɔyɔrɔ caman di maa caman ma kununko Mali la. Laurent Kudu Gbagbo ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ kalo min n'o bɛna jɔ sanni sɔɔni ko a kan ka don Kɔdiwarikaw fɛ yen o ye lajɛrɛ kɛ ka maa 13 ta minnu kan ka ko labɛn ka bila Laurent Gbagbo ale kan nali kama. Ninnu de y'an ka sɔgɔmada in na dɔnkiwari bakurubaw ye. Dɔnkiwari min fana ni Karim Sidibe de bɛna lase aw ma o la an bɛ don dɔnkala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma. An bɛ aktuellement kɛ tayɛriw fɛ ka sanga bɛnkan min tɛmɛna o ni radio sababu direction ni ɲɔgɔn cɛ n'o tun ye donbolo minnu kun taara o don ka taa di commune maire ma walasa a ka di dugu zogakaw ma o Ala y'a kɛ a ma se k'an bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ yan o kɛra sababu ye ni radio sababu ma y'a kɛnɛ kan o yafa ma deli an bɛn'o kɛ tayɛriw ye don n'a nataw la ka d'a kan nin kelen a kɛcogo a ma ɲɛ. Kunkanfɛlaw an fɛ yan Zegwa a ɲɛmaaba n'o bɛ tali kɛ Baburama Jarala ka sanga an bɛ waati min na comme ça kow taabolo ma walasa minnu kun bɛ coiffé mun yɛrɛ ye kunkanfɛlaw ye olu bɛ se ka hakilina di ɲɔgɔn ma cogo min na faamuyali jɔnjɔn kan ka na baara nasaw la o ye lajɛrɛ kɛ o donko ka kunnafoni lase baden bɛɛ lajɛlen ma. Kunkanfɛlaw bɛn'a la k'a fɔ an fɛ yan Zegwa sigi in na ka kun coiffé i n'a fɔ i ka laɲini bɛnkala wari la o dalasi 100 ye o n'a nana kɛ yɛrɛ fana ko a bɛ di de walima lamu bɛ ta kama ko o ye dalasi 60 ye n'a kɛra dun k'a fɔ i kun si a bɛ 200 bɔ a la dɔrɔn n'o y'a ye k'a dakɔrɔ ma don ko o ye dɛrɛmɛ 40 ye walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamu minnu n'olu bɛ te coiffé saw ani jɛkulu min yɛrɛ sigilen bɛ kun coiffé kama u ka laɲini de filɛ nin ka ɲɛsin Zegwakaw u bɛɛ lajɛlen ma. Cila bɔra maa min yɔrɔ la o y'u ka tɔn yɛrɛ ɲɛmaaba ye n'o bɛ tali kɛ Baburama Jarala. Mali kibaruyaw la Cheikh Tidiane Gadio ale ye OIF français kanfɔlaw ka tɔnba o ɲɛmaaba dɔ de ye Cheikh Tidiane Gadio ye kununko ale nana an fɛ yan Bamakɔ ka na kumaɲɔgɔnya kɛ ani bandaw ani Mali yɛrɛ furancɛ fanga min kalifalen bɛ maa minnu na k'a hakilina jira k'u la. Cheikh Tidiane Gadio a dun y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ tɔgɔ Muhamadu ko olu nana ka na min sɔrɔ Mali la ani u bɛ ka kunnafoni minnu bɛ Mali la ko o kɔni o ye Ala tanoba ye. Cheikh Tidiane Gadio ne y'a ka kuma walafili an ka todunkan na a y'a jira k'a fɔ ko ale b'a dɔn Mali kunna wololenba o bɛ bɔ gɛlɛyaba in de kɔnɔ ka da la mun na ko bɛɛ dala la sa k'a fɔ Mali ye jamanaba ye cɛfarin jamana don wa ko hɔrɔnya jamana don bɛɛ bɛ se ka kɛ Mali la o yɛrɛ ja ko bɛ ka yira maaw la kabiri sisan. Wulikajɔ min kɛra tile 2 in na k'a fisayara kosɛbɛ ale ye olu de ye français kanfɔlaw ka tɔn ɲɛmaabaw ye ko a ye mankutu ɲumanba se Mali ma basigi bɛ ka na ale na cogo min na ko a ye tɔgɔ dumanba di Mali ma kɔkanna la kosɛbɛ o de kɛra an kɛra sababu ye ni olu bɛ OIF français kanfɔlaw ka tɔnba ɲɛfɛ a bɛ wajibiya u kan u kana kanu bonya ma sen kɛ Malidenw ye ka tila ka yir'u la Mali ani OIF tɔn k'u bɛna u bolo di ɲɔgɔn ma sisan baara in yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ cogo min na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko k'aw fɛɛrɛ tigɛ sanni sɔnni cɛ
o bolangolo mana o nana namina ko o bini jamana ɲɛmaaw bɛna ɲɔgɔn ye ka fɛn dɔw boloda walasa Mali a gɛlɛyaba in bɛ se ka ban cogo min na olu jɔyɔrɔ ka ɲi ka kɛ min ye k'o jɔyɔrɔ olu fa. Japon jamana fana u ka lasigiden b'an fɛ yan Mali la ale ye donbolo kɛ kunu n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan dɔɔni y'a jɛ miliyari 7 la miliyari 1 ni miliyɔn 500 b'a la o dira de walasa sigidalamaw olu bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso kunda ko walasa ka musow dɛmɛ ko ni ye diɲɛ kɔni diyalen ye fo ka musow kɔni lafiya u ka baaraw la o y'o tɛgɛnɔ bila kɛ a tɔ a ka ca Ala fɛ ko n'a y'a sɔrɔ dɔ dira Mali ma min kan ka sara fana baaraɲɔgɔnya nasiraw la Japonkaw ka lasigiden da sera nin ma kunun ka sɔrɔ ka tɛgɛnɔ bila kɛ gafew la. Conseil des ministres a kɛra kunun a kɛra ka sanga Mali yɛrɛ taabolo ma araba an bɛ aw la kunun ta o kɛra ko kura o kɛnɛ kan ministre ka baara ɲɛsinnen bɛ nafolo ko ma ale y'a ja k'a fɔ k'an bɛ waati min na komi sisan yɔrɔ dɔw bɛ yen fo k'olu lalaga kɛrɛnkɛrɛnnenya la sira walasa u ko misalila o bɛ a fɔ yɔrɔ min ko sanankɔrɔ banankɔrɔ hakɛto ɲini an bɛ Ala dɔnna k'a fɔ banankɔrɔ a nana ye k'a fɔ ka bɔ banankɔrɔ ka taa Joro ko o furancɛ kan ka kɛ manaji ye n'an b'a f'o ma ko goudron wa o kunnafoni de dira kunu o y'a di jɛkulu ma walasa u ka baara kɛ n'a ye o ye entreprise Mamadu Konate ale kɔni ye maa ye bi min ni a baarakɛ n'o o sɛbɛntiyalen don k'a fɔ o baara ka ɲi kosɛbɛ ka bɔ nin dugu kofɔlen na ni ka taa Joro ko musaka min bɛ don a la a bɛ jɔ ka bɔ Banankɔrɔ ka taa Joro ka musaka bɛ jɔ miliyari 22 ani miliyɔn 700 n'a kunkanfɛn ko o de taara ka di général entreprise général Seku Sangare ma walasa a bɛ se ka baara in kɛ kɛcogo Seku Konate ma walasa a bɛ se ka baara in kɛ kɛcogo min na ka ɲɛ an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ transport ko ma ani siraba ko ma Maganfili Dabo ale y'a jira k'a fɔ sani baara ka daminɛ k'u ka fɛn fɔ ɲɔgɔn ye komi ni baara dira entreprise ma k'a fɔ ko a bɛnkan kelen bɛ wa ko kuma kɔni t'a la wa ko a ye waati min di nin entreprise kofɔli ma o kalo 24 misalila n'o bɛ tali kɛ san 2 bɔɲɔgɔnko la o san 2 ko o bɛnkan na o k'a jija cogo bɛɛ lajɛlen na a ka bɔ a sira fɛ n'a kɛra ten ko a ka ca Ala fɛ min laɲininen don o don ye u da sera fɛn camanw ma goudron kan ka da yɔrɔ min na ani yɔrɔ min kan ka labɛn misalila a bɛ fɔ aéroport min yɔrɔ min ma Moptikaw fɛ yen nɔ ko an bɛ aéroport an bɛ de jo an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o baaraw fana kan ka daminɛ walasa o bɛ se ka bila sen kan cogo min na ka Moptikaw olu ka se ka lafiya taa ka segin na o tɛna ɲɛ min kɔ Mopti Sevare a goudron ko k'a kɛ sira 2 ye k'a sira bonya kosɛbɛ walasa aéroport Mopti an bɛ de jo o bɛ se ka kɛ aéroport ye cogo min na i n'a fɔ tɔw ko Mali gouvernement y'o fɛɛrɛ olu boloda u da sera fɛn caman wɛrɛ ma ka tila ka fɛn min n'o ye sugantili kɛ kunu o ye maa caman suganti ka na ye k'a fɔ min ka ɲi bi la charge à la communication minnu ni olu ye ministres ka kuma la walima kunnafonidilaw ye ka lajɛrɛ boloda olu ye kununko u ka sigi hakilinadi la walasa kunnafoni gɛrɛgɛrɛ u bɛ se ka sɔrɔ cogo min na k'a di ministres ma. Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo ko a kan ka na hakɛto la a kan ka na Côte d'Ivoire tile 2 in na Awsu Kwajo ale y'a jira k'a fɔ ne a ma ɲɛ k'a fɔ Laurent Gbagbo bɛ na jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka sigi walasa ka ko bɛɛ lajɛlen labɛn ale y'a jira kununko Aso Adu k'a fɔ o ye lajɛrɛ minnu kɛ o kunnafoni de ka di
o korbar gouvernement ya yamaria di ko loran babu ani nisal bulegure ku kana onga ko telela min kan ngana telela no kuma rebe sina o loran babu sa kalo min no bena bon no be talike mars kalo la o damnen na dron ko akacha la pe loran babu kan ngana akanga di yorod me jon ganga bismillah akuka nga ke ketugo mina ambi abladona ka foko o frère o tigele mame watim na comme ça kasanga mbela jele ma korbar kiberawla o ajela ka fo be ka labe mulu sabati wala ben mulu be krenkene kan yesi femima be mi singa na korbar ka o fe tugo mina san joli kebe mangani frère fo tala bani na sala ni sika fo ani kuma nyoya ni nyonte no o tala Ousmane Sonko Sénégal kaw fe amala dona ka fo Ousmane Sonko ale la mam songa gele aso la jere do be bi o la jere ko be yamaria di na so Ousmane Sonko akanga to député ala walma na manga to député ala akoy jampa ka bo ko sebe jampa bunya koson na makuna dia ko be tugo mina ko alaban ko abena to ni jampa la fono o fami no ye mu musomani mi no ko Ousmane Sonko kun be ka biale ka ale kon mena wele bi bogoji ne sampe kan ngalu tengwala o satkela ni musoman ko fole abilama ko bena lakana ko sebe kadaga kwa ni cleansite bi Senegal kaula musosi site adabo ni kama kana ile bu yira gen latan ka dabo jamfa kama ka nyesi politique mo ma ko o de kelembe ko sebe ka Senegal kaw kon sebe ko dimi amelerem na comme ça wala la o ya ja ka fo ni muso ko fole na bena ngali bolo kambi justice la o be fere belagelen ke ka lakana na malakana laba ko a boto ti bembi tribunal so o konnana o kuma be ka la direke kunu ka tamage ka ira ka fo o be ko ka sengono ma dondoni ke Ousmane Sonko ye o nga peme no e lakana ba ko ndonu o tula ko jense ka bo nyona me no gele ababbe bi Senegal kaw feno Niger Mamadou Bazoum kuna fono laban koni aja ka foko ale de sesro nga kunu go gula fede enfant Mamadou Ousmane ale aja ka foko seni ale tay aye asarada kama ko jabi mbe ale Ousmane Mohamed Mbolo ko keme sarada ale bidru ani mulumulu bisabaso o fami no Mamadou Bazoum oye binani kononton ani mulumulu bisabaso o satkela maradona ka foko o kera sababu ale re kon Ousmane Maman ale kon pelay mi bi kala filmi kera o dongo kari temeni ka foko kuma wale bala kuma wale sitala Niger famana ka femi me afamana ka femi o kera kunu demsene wulla fam bela jelena ka yoro beke sena yo kunu go niame konna na kerengan yala dugudo ale niame chepti joklita ndurla mangam badi kera yoro ko folola fokana kere ni jogili chaman kera o yoro ko folo ulula amesi kana Mali kono dinye bela jele nyema ban tulati nasrawla ne ala makore ke o bejigi bi Bamako Mamadou Touré Bavier o FIFA président ni aye Mali kanu ko abejigi bi Mali kono wa jara e di kana Malla o satkela ko bena yoro do farafolo dabi yoro mi nyon kado farapina ere gun kan ko bena o yoro ko folo farafolo dabi wa FIFA anyama ba kad bena oda le bunya baye kanisi Mali be na fo babi mi fo ambi awla dona ka fo ko ayo kuna fondi e kunungo wala ambe nyon blaya ne be afuka wal mano ka fa ina ma ko reke ambe nyon so nala so na man kuna fon kelen kene kan bi wala daina sano chewo ye kambe de aw kambe o watila hakato be ngan salam ahmadu